Alors, ne balma nyokuma très urgent et très incroyable. Bien jeudi 20 octobre 2022. Bien jeudi 20 octobre 2022. Aïwa Malion, nouvelle chamambe bi akabo aklima. Nouvelle follow jumenye. Ko américain de wula ka français ou ka entreprise de ko lagar. Ko ka sanction bi français ou ka entreprise de kan. Une entreprise de cimenterie. Ko de be terroristes demena. Ko Faransi ko de be o de minena be ka terroristes deme. Ninte Mali ka plainte yede. Ninge akayira la ka fɔ ko ni américain de fana wula Faransi kama tile fila in na ko Français ka entreprise dɔ bɛ nɔ ko de bɛ ka terroristes dɛmɛ ko de état islamique ko de wari d'olu ma u minɛla la main dans le sac. Malien a ye nin vidéo partagé o ye nouvelle fɔlɔfɔlɔ ye an bɛ tila k'o perevu yirala ka vidéo kala an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nouvelle filanan ye jumɛn ye ko Angleterre premier ministre k'a démissionné la k'a ko k'a tɛ se ko depuis guerre daminɛna Ukraine k'ale tɛ se ka Angleterre bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. Malien o nouvelle filanan ye. Nouvelle sabanan ye mun ye o tɛ nouvelle duman ye ko Tchad ko fagali kɛra Tchad ko u ye fɛngɛ mun kɛ Tchad ko mɔgɔ caman fagara la. Malien ne m'a fɔ aw ɲɛna ko Mali ma baga Faransi ma. Ngo Mali taara plainte min do Faransi contre la Nations Unies na ngo ngalon t'a la. Bon américains de fana bɔra bi dɛ semaine in kɔnɔna na américains bula ko Français ka entreprise dɔ bɛ nɔ ko Faransi de bɛ ko ka terroristes dɛmɛ Syrie ko Faransi de Syrie terroristes dɛmɛ. Ala ma Asimi ka tiɲɛ bange biya o b'a yira ko Asimi ye barikaden de o b'a yira ko Mali ye barika jamana de ni ko kiba Mali ta kiba ki sago ye Ala b'i malo awa makɔrɔ malo la bi ha Malien Ala sago aw sago Ala ye makɔrɔ malo bi américain de wula bi ko Français de bɛ ka terroristes dɛmɛ Syrie u ka entreprise dɔ bɛ nɔ américain bɔra ka sanctionner n bɛ tila ka vidéo kala aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o de fana ta kana t'a la koyi donc Malien o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni nouvelle caman bɛ yen nɔ ko segukaw fana bɛ na marche kɛ samedi don awa ko kita fana mouvement victoire et gloire k'an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kita ni Ala na kira sɔnna ma k'a tɛ kɛ basi ye k'a nɔnɔ bɛ caya an ka karamɔgɔba Ashrifu Sirafa Buye Aïdara a ka mɔgɔw b'a accompagner an malisiw an ka foli bɛ Buye Aïdara ye Seko Lassana Kane n'o y'an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye an ka foli bɛ Seko Lassana Kane an ka foli bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ ye mouvement victoire et gloire ni Ala sɔnna ma samedi don kita bɛ diya ka tɛmɛ i b'a fɔ ko Libarani kita ka bɛɛ de bɛna bɔ donc mouvement victoire et gloire a lancement ba a kɛra Segu mais an bɛ taa kita an bɛ taa turu kelen kɛ kita n'an bɔra kita an bɛ taa Kayi an bɛna tournée nationale kɛ ka tila ka internationale kɛ a dabɔ kun tɛ ko k'an yɛrɛ yira a dabɔra ka armée de kanu don ka sɔrɔsiw kanu don adamadenw na a dabɔra dɔrɔn de kama donc Maliens a ye dugawu don an ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don mouvement victoire et gloire la a ye Damagile Jawara wele Meja Ala ou bien a ka Tayiruba wele o mɔgɔ fila ninnu a b'olu wele ou bien Amara Sira juriste chercheur ale de porte-parole le grand Amara Sira juriste chercheur le porte-parole du mouvement victoire et gloire donc Maliens o de kun don o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko Kibili Demba awa ko a ka concert bɛna kɛ Kibili Demba n'an ka artiste ba don an ka fasoden ɲuman don Kibili Demba k'a ka concert bɛna kɛ le 4 novembre hôtel de l'amitié la ko bɛɛ lajɛlen ka taa o la a bɛna kasɛtiw fana bɔ o fana baaraw bɛ sen na donc o yɔrɔ don Maliens yan'an ka taa ɲɛfɛ an nakun ye min ye n bɛn'o yira aw bɛɛ lajɛlen na d'abord Maliens ko Faransi de minɛna k'a bɛ ka terroristes dɛmɛ Syrie Maliens nin ye dabalibanko ye dɛ américains ko Français de bɛ ka terroristes dɛmɛ Syrie o b'a yira ko Mali ye plainte min don ko Ala ye Mali ka tiɲɛ bange bi aw n'an ka jango la mɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Français Lafarge doit passer à la caisse amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. En fait, Lafarge, Camille, est accusé d'avoir aidé des organisations terroristes en Syrie pour pouvoir continuer à travailler. Oui, c'est une amende record, l'une des plus importantes jamais payées par une compagnie privée pour avoir aidé des organisations terroristes. Le cimentier Lafarge a été condamné par la justice américaine à verser 790 millions d'euros de pénalité. Ce qui est reproché à l'entreprise, c'est d'avoir versé de l'argent entre 2013 et 2014 en Syrie à des groupes terroristes comme l'État islamique pour continuer à faire fonctionner normalement son usine de ciment. Alors certes, le groupe Lafarge a dit regretter ces actes, mais je peux vous dire qu'ici, aux États-Unis, la décision a été plus qu'applaudie puisque pendant que le cimentier Lafarge versait cet argent à des groupes terroristes, plusieurs Américains ont été enlevés sur le sol syrien. Certains ont été torturés, exécutés, d'autres décapités. Vous vous souvenez sûrement de James Foley. Et puis les poursuites ne devraient pas s'arrêter ici puisqu'en France, le cimentier Lafarge est également inculpé de complicité de crimes contre l'humanité. Kuma banna
bon u ka français ka entreprise dɔ de bɛ yen nɔ ko Lafarge ani France gouvernement de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu la u ka entreprise de cimenterie dɔ de bɛ yen nɔ olu de bɛ taga wari de ta ka di terroristes ma u ka taa adamadenw faga ko américain dɔw fagara Syrie ko français ka entreprise ko de wari di terroristes ma Syrie américains ye jugement kɛ yan a kiri jaabi bɔra ko France ye terroriste de ko France bɔra ko France entreprise bɛ ko Lagarde ye entreprise mun ye u bɛ fɛn de dilan u bɛ ciment ni fɛnw de dilan o entreprise o de bɔlen filɛ ka taa terroristes dɛmɛ américains bɔr'o kalama ko américain baden fagara Syrie ko cɛ tɛ muso tɛ ko français ka entreprise ne ma fina France barika de banna koyi seguka a ye duwawu min don duwawu minɛna ha segukaw a ye duwawu min don a ka duwawu minɛna ha awa Mali ka prévu i m'a ye o de to Mali bɛ fɛ ka plainte dɔ France contre la France tɛ fɛ Mali ka plainte ka ye France bɛ ka Mali ka plainte retardé France bɛ ka don manamana kow la parce que américains de bɔra ko français ka entreprise ko de bɛ ka terroristes dɛmɛ américains ko français ka 700 millions dollars millions kɛmɛ wolonwula nin kɔ ko France ko sara Amérique ye ko parce que ko américain minnu ni bɔra terroriste kɛlɛ la ko damage y'o ye ko a ma ban hali bi dɛ ko Amérique ni France k'u bɛ ɲɔgɔn na hali bi dɛ français ka entreprise ni ko Lagarde nin dɛ ani France gouvernement de bɛ jɛ ka marché u traité u ni ɲɔgɔn cɛ i m'a ye hali G5 Sahel la France y'a essayer k'i pan k'i jɔ k'a bɛ G5 Sahel sigi américains ma sɔn Donald Trump ko k'ale t'a la Joe Biden ko k'ale t'a la u si ma da France la awa bɛɛ tigɛra France la fo k'i to a kɔfɛ ala ma tiɲɛ bange bi ya segukaw a ye duwawu min don duwawu in minɛna bi Amérique de bɔra bi k'olu ka mɔgɔ min fagara Syrie ko français ka entreprise dɔ de u taara ka taa wari di terroristes ma ko Lagarde k'a sanctionné k'u ka dollar million 700 nin kɔ ko France ko sara Amérique ye an ka plainte fana bɛ yen i m'a ye o bɛ k'an ka plainte retardé bon hali MINUSMA problème fɛn na Amérique sarannen bɛ France ɲa parce que MINUSMA munition marché n'a dira France ma France b'i den ka marifa dɔ di bɛnbaganciw ma prévu filanan fana ye jumɛn ye France nana don min k'a bɛ Mali libéré France ye marifa di terroristes ma k'u ni sema fara ɲɔgɔn kan ka taa Kidali di rebelle terroristes ma France y'o kɛ Mali la ko i mɛn'i ka ko la o i janyana la o ala b'i lebu don dɔ la awa ala ye France lebu bi américains de wulila ko français u bɛ k'olu ka mɔgɔw faga kuma filɛ siksi barabla bara bana pepepo a ye taa da ka sirɔgɔ Asimi lafiyalen b'a ka salon kɔnɔ Asimi bɛ sɛsogo ɲimi de la sisan barikaden duwawuden hali bi Asimi taara ka taa ambulance ta ka taa di segukaw ma o bɛɛ photo bɛ an bɛ tila k'o yira o la Asimi lafiyalen don koyi u bɛ manamanakan fɔ la dɛ ko vraiment k'a bɛ tan dɛ français ka société Lagarde nin dɛ Lagarde a bɛ ciment de dilan awa société ni u ka gouvernement de bɛ jɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ gouvernement yɛrɛ t'i sin k'a bɛ taa terroristes dɛmɛ u bɛ sociétés de dilan hali u bɛ société minnu bila ka taa an fɛ yen nɔ ko projet o de ko Mali la dɛ a projet ni minnu filɛ nin ye n'u bɛ Mali kɔnɔna na terroristes tɛ projet la mɔgɔ ninnu minɛ dɛ parce que u bɛɛ bɛ baara kɛla ɲɔgɔn bolo français ka projet minnu b'an fɛ a kɔlɔsiw la dɛ u caman bɛ taga u ni mɔgɔ jugu ninnu ka di awa ni ɲɔgɔnna de filɛ nin ye américains ko k'olu ka mɔgɔw fagara ko cɛ tɛ muso tɛ ko France de don n b'a segin a video kan k'a k'a la aw bɛɛ la mɔgɔ caman donna ligne na sisan n bɛ fɛ aw yɛrɛ de k'a lajɛ américains yɛrɛ de bɔra bi ka français ka société k'a sanctionné k'u bɛ ka terroristes de dɛmɛ maliyɛnw hadamadenw ni k'u bɔ u m'a fɔ ko Mali ye ngalon dɛ ko Mali ye ngalon dɔrɔn France la wa Amérique de filɛ ka France jalaki bi France ka société min tɔgɔ fɔra société de Lagarde n'a bɛ ciment dilan kɛ ani France gouvernement de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa Amérique y'u jalaki a video filɛ nin ye. Chantier français Lafarge doit passer à la caisse, amende record pour échapper à des poursuites pénales. La somme est astronomique, écoutez bien, 778 millions de dollars. On va retrouver Camille Gutin à Washington. En fait, Lafarge, Camille, est accusé d'avoir aidé des organisations terroristes en Syrie pour pouvoir continuer à travailler.
Oui, c'est une amende record, l'une des plus importantes jamais payées par une compagnie privée pour avoir aidé des organisations terroristes. Le cimentier Lafarge a été condamné par la justice américaine à verser 790 millions d'euros de pénalité. Ce qui est reproché à l'entreprise, c'est d'avoir versé de l'argent entre 2013 et 2014 en Syrie à des groupes terroristes comme l'État islamique pour continuer à faire fonctionner normalement son usine de ciment. Alors certes, le groupe Lafarge a dit regretter ces actes, mais je peux vous dire qu'ici, aux États-Unis, la décision a été plus qu'applaudie puisque pendant que le cimentier Lafarge versait cet argent à des groupes terroristes, plusieurs Américains ont été enlevés sur le sol syrien. Certains ont été torturés, exécutés, d'autres décapités. Vous vous souvenez sûrement de James Foley. Et puis les poursuites ne devraient pas s'arrêter ici puisqu'en France, le cimentier Lafarge est également inculpé de complicité de crimes contre l'humanité. Abana kuma bana sexy barabla. Ko français ka société minena a joru da we ya fa dele américain fait ko désolé. Ko tiere la ko lu kuma ka terroristes de Syrie ko tiere ka fo ko lu kuma ka terroristes de Syrie a joru da o ma cheka bala de. Français ka société ko lagarin a joru da ko tiere la ko lu kuma ka terroristes de Syrie. Américain ko kalna ya fa dele ko te banko parce que américain den chama fagara Syrie. Malien sexy barabla bara fla nya korosa de. Oh, prévu Mali fana ka prévu be sina. Ni be prévu fara ɲɔgɔn kan Amérique ya yira ka fɔ ko français ka société dɔ bɛ ka terroristes financer ko américain dɔ fagarula. Mali fana ka prévu yira Nations Unies na. O ye français ka ko de bannen ye. France ka ko de bannen filɛ choix. Malien anyo ta roma anyo blai. Anya information tellement dɔ sɔrɔ ko Grande-Bretagne mɔgɔw ima Mali ka plainte mun fana filɛ an b'a fɔ président Assimi ɲɛna. Mali ye plainte min do France contre la. Assimi ka fɔ Irisu ɲɛna parce que français bɛ ka jeu dɔ kɛ ni Mali ye. Attention. Ayalade, ou bien ka mun fɔ RFI la yɔrɔ la. Donc ce n'est pas une piste privilégiée par la France. Kabirou, vous avez une autre question? Oui, ma seconde question est de savoir pourquoi les alliés du Mali, tels que la Russie ou la Chine, n'ont pas convoqué jusqu'à présent cette demande de réunion spéciale. La Russie et la Chine, qui rappelons-le, sont membres permanents du Conseil de sécurité des Nations Unies. David Bachet, c'est une bonne question. C'est une excellente question, et a fortiori pour ce qui concerne la Russie, puisque c'est la nouvelle alliée stratégique du Mali dans la lutte antiterroriste. La Russie aide le Mali à combattre Al-Qaïda et le groupe État islamique. Elle aurait donc un intérêt direct à voir révéler les preuves du supposé double jeu de la France. Pourtant, jusqu'à aujourd'hui, la Russie reste parfaitement silencieuse sur ce sujet. Alors pourquoi le Mali ne demande-t-elle pas à la Russie plutôt qu'à la France de porter sa demande de réunion exceptionnelle? Et d'ailleurs, pourquoi la Russie ne le fait-elle pas d'elle-même, spontanément? Si elle le demandait, cette réunion serait organisée et Paris ne pourrait pas s'y opposer. Voilà. Koni Assimi Poutine wole ko irisika fo ko ka réunion organisée, kabe organisée. Koni prévu be Mali bolo comme Irisu ye membre permanent des Nations Unies konana ay ni yoron tiga ka ci président Assimi ma de ni yoro ma ke u nga crédibilité bla jé la de anu maro prévu bambulu Assimi ta fo Poutine ngana kaka conseil de sécurité saisi ko prévu be Mali bolo na ma ke u ba fo ko Irisu kono jelenta nyi mbe ka chinge de fo Assimi de RFI donné be propagande kuma do la sisa ko les 5 membres permanents des Nations Unies ko bébé se ka a nyini ko kana Mali ka plainte do ko ni Irisu be Mali fedi ko Irisu de kanga fo ko ka conseil de sécurité saisi ka ira ko France de kojugu ke Mali kono ko ni Irisu ya demandé ka beke aywa Assimi ta Poutine no fait rapidement de ko France ko ka ta ke ko ni Mali sobe bama ko Mali ka ta Irisu no fait ko Irisu ka Mali ka plainte appuyé ko Irisu ka fo ko ka conseil de sécurité ko ka saisi ko ka session spéciale ko Mali ka nana ka prévouye ko ni aye ko Irisu te ka idado ala ko ba ira ka fo ko tiente a umbolo ube ko kuma de fo président Assimi I ko kadi ne mene be tiente de fingena de aya fo Irisu ngena Poutine aga taka anga plainte mbe aga nga plainte appuyé président Assimi ta fo Irisu ka président ngena ka kan deme no ma kesi sa no avec ubena dugu bena foda ro soro parce qu'en réalité mogo ni membre permanent des Nations Unies konana ibise ka plainte ibise ka session extraordinaire ibise ko nyini on yo nyini san no ube sigi ka foke ni sigi ka fokera mogo minga fembe no ube kuma oka koni Irisu ko shini ko ka session spéciale sigi Mali ka problème kan ko prévu be Mali bolo ko Irisu ka boka demani ke ko France seko ta la ka be ke awa so fla bulikene fle président Assimi ambi de me tien de ka
t'a fɔ irisiw ɲɛna ko prévu bɛ Mali bolo dɛ an ŋani b'i dɛmɛ mais an ka to wo ci fana na prévu tɛ ka bɔ a ma nɔgɔn fana ko an k'o tiɲɛni fɔ dɛ n'aw dun ma bɔ ni prévu ye Faransi b'a kɛ Faransi bɛ taga fɔ k'aw tɛ ka tiɲɛ fɔ donc an ye waraku de minɛ dɛ awɔ an bɛ taa fan kunna de dɛ a ye taa fɔ irisiw ka président ɲɛna k'a ka conseil de sécurité k'a ka saisi rapidement Mali ka taa ka prévu jira o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an y'o ta yɔrɔ an y'o bila yen ko anglais ka premier ministre ko de démissionné la malien o vidéo filɛ n b'o bɔ k'o yira aw la le anglais ka premier ministre démissionné a vidéo filɛ nin. Je reconnais cependant que, compte tenu de la situation, je ne peux pas remplir le mandat sur lequel j'ai été élu par le Parti conservateur. J'ai donc parlé à Sa Majesté le Roi pour l'informer que je démissionne de mon poste de chef du Parti conservateur. Acculée et de plus en plus critiquée même au sein de son parti, la première ministre britannique Liz Truss jette l'éponge. Après seulement 6 semaines au pouvoir, elle a annoncé ce jeudi sa démission. Je suis entrée en fonction à une époque de grande instabilité économique et internationale. Les familles et les entreprises s'inquiètent de savoir comment payer leurs factures. La guerre illégale de Poutine en Ukraine menace la sécurité de tout notre continent. Voilà. Poutine puissant non de. K'ale bɛ bɔ premier ministre ko parce que Poutine bannen ko ka kɛlɛ dabila. Ko en tant que Poutine bɛ ka marifa ci Ukraine, ko Angleterre économie tɛ se ka yɛlɛ cogoya si la. Ko tiɲɛ yɛrɛ la, ko en tant que Poutine bɛ kɛlɛ la, ko fanga t'ale la ko ka Angleterre mara bilen. K'ale dɛsɛra koyi. Poutine fɔrɔlen n'o jaga koyi. An ka nin kuma tɔ lamɛn. Et notre pays Au pouvoir, elle a annoncé ce jeudi sa démission. Je suis entrée en fonction à une époque de grande instabilité économique et internationale. Les familles et les entreprises s'inquiètent de savoir comment payer leurs factures. La guerre illégale de Poutine en Ukraine menace la sécurité de tout notre continent. Et notre pays est freiné depuis trop longtemps par une faible croissance économique. J'ai été élu par le Parti conservateur avec un mandat pour changer cela. Nous avons obtenu des résultats sur les factures d'énergie et sur la réduction de l'assurance maladie. Et nous avons défini une vision pour une économie à faible taux d'imposition et à forte croissance qui profiterait des libertés du Brexit. Je reconnais cependant que, compte tenu de la situation, je ne peux pas remplir le mandat sur lequel j'ai été élu par le Parti conservateur. J'ai donc parlé à Sa Majesté le Roi pour l'informer que je démissionne de mon poste de chef du Parti conservateur. Kuma bana pewu. Anglais ka premier ministre musoni a sigira hala ma tɛmɛ kalo kelen dɔɔni kan a démissionné filɛ ka bɔ a ka place la ko tiɲɛna ko Poutine Europe fan bɛɛ gɛlɛyalen bɛ bi a fan bɛɛ kalalen bɛ bi Poutine bɛ ka Ukraine fan bɛɛ ta donc voilà les problèmes donc Faransi minɛ bolo minɛna la main dans le sac donc Maliens k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na awa ka ɲɛfɔ Malien bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ na ko bi bɛɛ an ye information tellement dɔ sɔrɔ Maliens a bɛɛ ka partager dɛ il y a une information très urgent. Information urgente d'obé non. Bien jeudi 20 octobre 2022. Il y a information d'osro. Qu'on veut faire qu'à comment on appelle là. Ou veut faire qu'à Mali attaquer quoi. Il y a information sur maintenant fait qu'à Kalan. Donc Malien fait. En paye sécurité d'État et puis. Malien beka black kunda. Surasi. Nigo kibe kureda keni transition na bilay ambingimi. Surasi nigo kibe asimi boye bi. Ala ga san pren jigika. Surasi nigo kibe na asimi attaquer ka boy ambe oro mina ko bi ala kana here ki koy itagamato kibe ta kurita ke asimila ala ka samperen binga ki faga billahi anye kuma do mente fa ka fo réseau sans fait mais be malien be ki aklito iyere la anye information urgente do de soro premier ministre Choguel be na le sisa donc o mandi mo ko chamanye de parce que faraka atese kuma la blene Choguel ka ko bana sisa Choguel be na le ou be faire Mali attaquer. Quoi y troupe alerti blakataka. Intervention militaire. Quoi y troupe alerti blakata. Tengerena. Mali du Côte d'Ivoire frontière Europe là. Mali du Niger. Quoi y troupe do blakataka yi. Mais ou tseka ta Burkina. Parce que Burkina, Assimi Junior de Burkina. Mais Mali on a paniqué. Mais il faut que nga tien fo onyana bi. Intervention militaire de ka préparer Mali contre là. On te fait ka kumani fo même ba fo onyana bi. Mali ni dalemeka be te ka prévu mu di France contre là. Franci te fait Mali calé Malou. C'est pas la Côte d'Ivoire qui va attaquer le Mali. Non, c'est la France. C'est pas le Niger qui va attaquer le Mali. Non, c'est la France. Mo fa yana bide. Billahi, Côte d'Ivoire te fait ka Mali kele.
Alassane tena Mali kele de Macron ne be fe ka Mali kele sous couvert de Alassane Ouattara. Donc ko nyafo yana ka nogo boula ou bien intervention militaire de préparation là où je vous parle. Donc beki agrito yere la beka jatimine ke na ye fe munye aye bo mais abe sorasi kono ke be na coup d'état de ke ko kana nga fanga tinge abe mogo kungolo la ke be na Assimi de boy billahi nanyi soro na mi kena nyimi amadeli ka mogo soko mi mais nanyi soro ambengi na mi farafara ki nyimi ki ke exemple ala kana here kanyi. Moi je vais prendre ne be avion bieta Amérique ka taka malla tche ni ko kibena parce que nyukuma do me kuma chama be ka fo dogo la ambe chama kalama anye chama fo Assimi ka mogo nyana dogo la u yere ba kalama mais mba fo malien bengena beka I akilito anga transition ina mba fo malien bengena que tout le monde reste concentré na ye fenye aya déclaré aya nga police wole aya nga gendarme wole mais abe mogo kungolo la kibe ko jugu ke malla bila ibe elan su kwandi ambo foka nogo bo ula anda siki tseka na nga fanga ntiende an kashira anyeni na foka frasi gen ala ye denyuma mundama no ye fenga Assimi Goïta ye Marshal Assimi ye no ye Choguel Maïga ye no ye Ablaye ye no ye les 5 colonels ye no ye Mali gouvernement ye no ye Mali CNT ye ambu beko bi 100%. A mogo ko kibe coup d'état de ke ni transition ina itamato samperenga jigika parce que coup d'état de beka kuma ko chama beka fa dugo la nteka tia nte galon teka oyede beka tia ne fa oyede kono kuma fe ka video ke me ndeguna doni ola to mba fo anyena aye kolosili kede mogo munu fana be fe ka kojugu ke Mali kono abe mogo kungola kibe Assimi attaquer ni attaquer ambi farafara bila ambi na mi ke sanushi e ka shibon teke kono tche ba fo kede be na Assimi kama kibe na kele bi ibe yele malien shuka bilai e préparé de babe ambe somi dron ambe jamala bo anda siki pla anga révolution te sonya danga denshi bolo de aba ke tonne ni maninge ma barka baneshite na kiba nga révolution chouin na Assimi munge na ma me ambo fo Assimi ngena mais mu be ka préparer de gola faso denjugu do be ani konoma jugu do be u be ka kodo la ben aya akli to ayre la de munu me koju kola bena dogo la na yaw mina billahi taala amba fara ala atese akamine. Donc on est tellement kundo ko fo que Dieu bénisse le Mali ko Tchadi tchen ko ya ka population fara Tchadi présent aya ka mogo fara ku bora ka manifester bi ambe do ke Tchadien nous sommes de cœur avec le peuple tchadien. Donc Tchadien on kana décourager ou ka continuer lutter fait Malien aywa jafa be ka préparer de ntendo wala de jafa juguba de be ka préparer Assimi mba kalama ou yere ba kalama mais ne ken ba fo réseau sans fait mais en beka klito angere la beka kolosidi ke na FM yotro aya dénoncer abe mo fana woro kibe fe ka kojugu ke awani averti de ni akorobo wallahi billahi abeda zanala. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse le Tchad, que Dieu bénisse la Côte d'Ivoire, le Sénégal, le Cameroun, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Que Dieu bénisse le présent Assimi.